Bulukasumu Sidibe, cɛ kelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma, komini fɔlɔ, Bankoni, Jɛngɛnɛbugu, Badara Ture kare la. Mɛmɛden ani Segu den Bulukasumu Sidibe, a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma, i b'a fɔ ko Sidibe Mori, ale nakan tɛ fili. Sidibe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Sidibe ka bɔ Kayi ka na bisimila minɛ an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. O la silamɛw, an bɛ aw fo ni kelenya foli ye ani kisi foli ye. O la an bɛ wajulu émission kɔnɔ Yeli Vision ale sanfɛ, o wajulu émission min bɛ sigi ka bilasirali k'aw ye mɔgɔya kɛcogo ɲuman kan ni silamɛya yɛrɛ minɛcogo ɲuman o kan silamɛw fɛ. Bawo mɔgɔ caman bɛ yen, o tɔgɔ bɛ wele de ko silamɛ, mais ale tɛ pratique kɛ. Pratique ye jumɛn ye? A wajibiyalen don silamɛ yɛrɛ kan fɔlɔ, Ala ko i ka min kɛ, i k'o de kɛ. A ko i ka dan yɔrɔ min, i ka dan yen. Ciden min cira ka na ni silamɛya diinɛ ye, n'o ye Alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam, ale ye e bila mun na? A ko i kana mun kɛ? Nin de ye silamɛ yɛrɛ ka taayɔrɔ ye fɔlɔ. Mais an b'a ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ye wele da ka diinɛ in k'a di ni kodɔn de ye, i n'a fɔ Ala y'a yamaruya a k'a fɔ fɔcogoya min na, n'o de ye udu ila sabili bil hikmati wal mau'izatil hasana. Muhamadu, mɔgɔw wele ka na cikan ma, ni Ala ye cikan min don i da, i ka t'o fɔ mantɔn ye. O mais wele in da ni kodɔn ye, wele in da ni kodɔn ye. Ɔ, o kodɔn in ye jumɛn ye? I k'a dɔn n ye kiraw caman ci ka kɔn e Mamadu nali ɲɛ. E de kɛra kiraw laban ye, e de kɛra nabi ɲumanw laban ye. Wa ne Ala na diinɛ ɲɛnɛmayabagaw na i kɔfɛ, mais n tɛna na kira wɛrɛ la na, n tɛna na nabi ɲuman wɛrɛ la na. Ɔ, o tuma wele da ni kodɔn ye. I kana mɔgɔ neni, i kana mɔgɔ dɔgɔya, i kana mɔgɔ lagosi. Ci min b'i bolo, o se a seyɔrɔ la. Nin de fɔra kira ye Ala fɛ. O tuma e min jɔlen bɛ Alakira Mamadu pilasi la, ci min b'e bolo, o fana ye nin kumakan kelen in de ye. Ala ko cogo min, o fɔ. Kira ko min, o fɔ. Mɛ ni ne taara n jɔ n ka misiri kɔnɔ, n ka kutuba la, n ɲɔgɔnna wɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɛcogo, a bɛ si cogo di a muso fɛ, a denw bɛ cogo di, ka taa don mɔgɔninfin dɔ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ, vie privée kɔnɔ, ka se ka bɔcogo ɲini a tigi la k'a di lebu ma wala k'a di hayibu ma, aa, o tɛ kutuba ye bilen dɛ. O ye n bɛ n profiter temps dɔ fɛ, n bɛ n profiter ko dɔ fɛ ka n kɔnɔko kɛ. Anw ka diinɛ, a fɛn bɛɛ jɛyalen bɛ. N'i bɛ ka boli a kɔnɔ a tiɲɛ kan, a kodɔnnaw b'a dɔn kari bɛ ka boli sira min kan, nin ye diinɛ ɲɛnɛmayali sira ye. N'i ye hors sujet fana kɛ, kodɔnnaw b'a dɔn karisa filɛ ka taa n'a ye taabolo min na, a mɛn o mɛn n'a m'i kɔlɔsi, a bɛna wo dɔ bange silamɛya la min kun t'a la. Anw ye nin fɔ a mɛnna, wa an bɛ segin a kan. Maa si ka silamɛya ma kɛ silamɛya tiɲɛ ye. Maa min m'i cɛsiri fɔlɔ ka se ka bɛn sabati i ni silamɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ka bolo di ɲɔgɔn ma sabati i ni silamɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, k'aw dusukunw kɛ kelen ye, farikolo dɔrɔn tɛ. An bɛ min fɔ an da la, f'a k'a sɔrɔ a b'an dusukun de la. O la Ala kira ka kumakan dɔ bɛ yen, a ko inna Allah la yanzuru ala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ko Ala t'an ka sawura filɛ, a t'an ka fugulanw togo filɛ, a t'an ka jalamuguw togo filɛ, an ka fini minnu bɛ yen n'an b'u don, Ala tɛ ninnu lajɛ koyi. Ko an k'a dɔn Ala bɛ an dusukun de lajɛ. Dusukun in dɛ, ko in bɛ yen dɛ, ko in bɛ dusukun in na. O tuma an k'a dɔn Ala ye min fɔ f'an ka baara kɛ n'o ye silamɛw. Nin ye ka taasira ye, o ye tiɲɛ ye. Nin ye nin ka taasira ye, o ye tiɲɛ ye. Nin ye nin ka toroka ye, nin ye nin ka mazahabu ye. O ti foyi tiɲɛ silamɛya masala foyi la. N'i ye malikiya ye, bato kɛ imamu maliki ka kiiriw minɛn kɔnɔ ka na bɔ o kɔnɔ. N'i sar'o kan, i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. N'i ye hanabaliya ye, bato kɛ o minɛn kɔnɔ, o hukumu kɔnɔ, i k'o walawala i ɲɔgɔnna hanabaliyaw fana ye. Olu mana bato k'o kɔnɔ, u bi sa o minɛn kɔnɔ, u bi sa, u bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. N'i bɛ safiw yɛrɛ ka mazabu kan, o togo kelen don. N'i ye hanafiya yɛrɛ fana ye, o togo kelen don. O tuma na sisan, o b'a yira k'a fɔ n'i bɛ min na dɔrɔn, i cɛsiri o fɛ, i k'o fɔ fɔcogo ɲuman na. E ta fɔtɔ kana don mɔgɔ wɛrɛw fana kun ka taa gasi s'olu ma. Nin de ye diinɛ yɛrɛ lasecogo ɲuman ye. Waati bɛn fana diinɛ lasela ka t'i sigi k'a bɛ diinɛ lase ka sɔrɔ nin mazabu naani dɔnniya sabatilen t'a la, a tɛ bɛn. N'i ma nin mazabu naani dɔn, i bɛ taa mun fɔ? A ka gɛlɛn o. E bɛ min dɔn, a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛɛ y'o de ye, k'a sɔrɔ o dɔrɔn t'a bɛɛ ye o. Dɔ wɛrɛ b'a kɔfɛ, dɔ wɛrɛ b'a ɲɛfɛ. An ka ɲɔgɔn bonya, silamɛw, an ka ɲɔgɔn bonya, an ka ɲɔgɔn kanu. N'an sera Ala ma ka sɔrɔ an dusukun ma ɲi ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka seli ninnu a tɛ ye dɛ, an ka sun ninnu a tɛ ye dɛ, an ka hiji ninnu u tɛ ye dɛ. U laban bɛ k'an bolo voyage ye ten, ka taa ka segin. Ala ka kuranɛ aya n'an y'a fili an bolo kɔfɛ, an ti foyi y'a kɔfɛ ni kɔlɔlɔ tɛ. N kan bɛ silamɛw aw de ma. Sɛgɛ fɛn o fɛn ni kuranɛ kuma fɔra, aw minnu ko aw ye kuranɛtigiw ye, aw minnu ko a dalen bɛ Mamadu ka kira la, kuranɛ ka kiiri bɛ fɔ aw de ye o. Min t'a kɔnɔ, o bɛ wele don ka na tiɲɛ ma. O tuma n'o ye tiɲɛ faamu ka na tiɲɛ ma, alihamudulilayi, o y'o faralen ye aw kan sisan. Pour que fɛn ka ɲɛ, ale fana bɛ baara kɛ ni fɛn taacogo de ye. Wajulu ka gɛlɛn dɛ. Kalanbaga ye sigiyɔrɔma saba de ye, a bɛɛ n'a ka baara don dɔnni domaine kɔnɔ. A fɔlɔ, Bulukasumu Siribe, cɛ kelen min n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamaɲare ma, komini fɔlɔ, Bankoni, Jɛngɛnɛbugu, Badara Ture kare la. Mɛmɛden ani Segu den Bulukasumu Siribe, a ka wajuliw bɛɛ lajɛlen ma, i b'a fɔ ko Siribe Mori, ale nakan tɛ fili. Siribe Mori mago ɲɛ i ko Bulukasumu Siribe ka bɔ Kayi ka na bisimila minɛ an.